Nteche. Aja. Aja. Munebe. Il doit aller. Ça va? Ça va quoi bien? Mais il faut agir quand la mine fenêtre ouais. Et quand la mine du jour bien kana. Che, moi tu voulais voir fanen. Quand soirée ma agir quand on a go donné. Ne te fait que qu'on a quoi donner. Mais au beto isa o ko fe wo e. Iwaro nde gumi aga kalan oro de la. Mais si ça ne tigiye no, ore atonye infana blagwa ima. Etani non kalan la mun kele ni binibu. Mun tani? Mais anyini gan fam fena ge. Ouais. Ne ba ni ke famya muni na. Ko ma ne mu fiya mata finyana. Iba ni ki famya mun. Che dogo. Ya ko we fe ka teme adan ne. Ya famwa. Ka ko teme adan ni muni. Ibo de so. Yala ni no. Ni be kuma ne ma. Ibi kuma chogo don ya ma. No tembe tegero tie nyega. Fiere ga dogo aramaden tegere tigeri nyega. Sane perigi ga tegachi. Ne folo ben tachi nyega. Tige ne re nyega. Dogo tige mogom nyega sige wa tigi don. Mais itene don, imna klaga ne don kofe. C'est vrai, il tige nyega adigirana. Mais ay joueur et diango. Ibsigata. Donc. Chérie. Oui. Comme tu dis. Attends, voilà. Tu vas bien? Oui. Quel est le frère? Voilà, donne. Ah, ben, elle est bonne. Et les bonnes choses, ça marche quoi? Ok. Ok, c'est bien. Mohamed. Mohamed Boleno. Chaque fois, Mohamed Boleno. Nous comptons fin que les mimés nous voulons du coup. Il dit que grand sœur Goroga Baroga Doni. Mohamed Koni. Intelligent, oui, méta si je l'arrête. Agachama. Mais à jurer du vraiment. Il y a tagale. Demsen minutes du avec akawati la donc à manga essayer de faire ça. Akanga ga ko nyini 600. Abo wati de là. Ali ma faut qu'on parle. Ah, on me no de fois ça. Dai parli mbare do. Il va tami? Non, on te que t'auras chien si doron. Jusqu'y Paris doron qui ici. Abanara. Ani grande amie ne vole ça. Adjadou. Ouais bon, Adja elle va très bien. Bas freestyle là. Ok, une basta là au jardin. Bajalo. C'est bon. Comme il bok ma menaço. Mais à cher kadou. Quel est? Wallahi, il bok ma mena donné hein. Kana jigina ma chérie. Voilà. Tu prends ça. Il va ne blague. Comme kenna. Mu me ke warla. Wa dogale nyokoro de. War ko tene na. War ko tila. Tu es sûr? Mene de adima. Amene? Non, c'est bon. C'est bon. Tu es sûr? Problème tala. Ena we war dire ne ma. We na we barori. Non mais nana doron ana buila kala ni basiti la. Ah bashi dan war dibe nyonya sirala. Ok, nya fam ça. Amene ni Mohamed nana ba dalema. Abseka ka nya ci bale. Ya fama. Ok. Ni fana yo mine to go. E fenga mne to godi. Mais attends. Ibaro iga bikonu no nete ka foshi de famille la. Mone be au juste. Faut chilete. Non. Bajalo. Ntara wakati mna konyoge dongo do kuma kura. Mana de nyingalige ofena na kuma. We fene ga jume defo. Na fam konyoko de do. Ale ni dinko. Me kodo la klefena. Ike peu. Yani ni kalo ngasa ko be nyana bo. Ya fama.
I y'o fɔ. Non, t'inquiète, il y a fond hein. Ok. Ah. Mais c'est là il me faut. Ok. C'est Ali t'es en place là fana. Ah. Bagalo. Ouais, Joe. Garamadiri. Kan memi. Wallahi kan foyi. Chagara clip la re. Don noro. O mene mte dugule yan. Cɛ me ana ma. Ah. Yɔrɔ tile filɛ na ko gun cara an bolo dɔɔni. E me ko cɛ o cɛ an ka cɛ man ka fɔ ne ma dɛ. Ouais. I ma nana bɔ la. Non, n ka cɛ nin diyara n yɛrɛ wallahi. Cɛ me ma n buramuso a kibaru. E cɛ wallahi n t'o kibaruya dɔn san ya ma. E me cogo di tan? Depi a somɔgɔw nana nɔfɛ ne fana m'a ɲininka a kibaruya dɔn bilen. Cɛ n ka cɛ mun yɛrɛ e ni bɛ cogo min na e kun kan ka gɛlɛya cogo na sugu bɛɛ la hali tile fila n'aw fɔra ɲɔgɔn kɔ e k'a ɲini k'a yɔrɔ dɔn ne kɔni bolo de ka ɲi ni mɔgɔ fɔmana ɲɔgɔn ma cogo na sugu dɔ dɔrɔn kuma tɛ e ni yɛrɛ kun bɛ ɲɔgɔn fɛn cogo min na a ɲini k'a kibaruya dɔn sa ouais n bɛ tila k'a ɲini k'a kibaruya dɔn. n bɛ tila an ka cɛ olu to yen sa i b'a ɲini sisan de c'est le temps ouais. mais ka ɲi sa ouais. ah ok fo ba tɛ cɛ i b'a dɔn n yɛrɛ kun kan ka taa ci téléphone dɔ de la sisan ah awɔ n kan ka dépôt kɛ n ka denmisɛnnin dɔw ma. Ah, wuli ɲɔgɔn fɛ. Ah ok faut pas te. Dawuli. Kan meme. Cɛ i yɛrɛ mɛnna dɛ. Bi ne sigilen bila k'e kɔnɔ fo ne kun bɛna n'an daga sunɔgɔ. Cɛ a bɛ kɛ cogo di? Daga bana in ma bɔ an fɛ yan. Donc Jazwa. Mariam. Bɔ yan nɔ. N bɛna na taga ci la. N ka n'a sɔrɔ i y'i ko k'i jɛ i y'a faamu wa? I ka minɛnɔgɔw ko. Kana bɔ n ka da kɔrɔ dɛ. N'i bɔra n ka da kɔrɔ n bɛ n'i sɔrɔ yan. Kalaban ci den ka to yen man. An ka taa. Dawolole ouais vrai ouais n ka cɛ ni kumaba dɔ ɲɔgɔn nɔfɛ dɛ ouais n ka cɛ san i yɛrɛ tɛ ci dɛ ouais n ka cɛ sɔnkura bilala i m'o lamɛn non m'a lamɛn ouais n ka cɛ i tɔgɔ fɔra sɔnkura la i m'o lamɛn aw yɛrɛ cɛ aw tɔgɔ fɔ sɔn la a se k'a télécharger cɛw o tuma ne de bɛna forfait ta k'i ka sɔn télécharger fari b'i la n ka cɛ n'i ka fani kɔni mɔgɔ i b'a ka sɔn télécharger e tɛ se ka taa sɔn di ne sigilen ma so wa n ka cɛ i yɛrɛ b'a olu ta kɔnɔ dɛ n ka cɛ ouais i yɛrɛ ouais cɛ ouais n ka cɛ an k'o bɛɛ to yen sa la ni jeton dɔ nin b'i ka dɔɔnin diyan dɛ n bɛna yɛlɛ sanfɛ dɔɔnin a bila n bɛ tila k'i wele cɛ Dawolo ouais i yɛrɛ y'o ye a bila i yɛrɛ b'a ye an t'i ye kuma bɛɛ ouais an t'i ye kuma bɛɛ répétition ne m'a fɔ n k'i k'a bila n ko n bɛ tila k'i wele a Dawolo sabali sa ouais ala ni dɔɔnin bɛ yen sa jeton dɔɔnin dɔrɔn ouais sinna ban de i bɛ fɛ k'an ladimi dɛ mun bɛ yen non n ka cɛ n'i ko ten ouais maître de kumaba cɛ mɛ nin fana a mɔgɔna sugu jumɛn de tan n ka enfant tɛ cɛ cɛ n ka cɛ i yɛrɛ i ka denmisɛnnin ko ka bon toro n ka cɛ ne dun y'a f'i ɲɛna bɛɛ tɛ se ka k'an cɛ ɲɔgɔn ye cɛ sabali tɛ sa i b'a dɔn n ka mɔgɔ tɛ koyi i b'a dɔn enfant bɛ sigida la u bɛ to ka girin i kan position dɔ la n'i fana m'a lajɛ ka to ka jeton dɔ d'u ma a ɲɛnama tɛ a mana kɛ cogo o cogo i fana kan ka dɔn i man ka ye ko bɛɛ de la fɛnɛ o ye sɛbɛ mais i ma ko n'u kɛcogo don quoi o ba tɛ n ka cɛ n'i ko ten a b'i bolo yen nɔ i yɛrɛ i ka mɔgɔ nin bɛ fɛ ka mɛn dɛ ouais e k'u to ne ma ne tɛ foyi fɔ nin ɲɛna ma i jɔ n b'u wele sisan ouais i sabu dɔɔnin cɛ mɛ aw bɛ ka mun de ɲini ganja a teliya bɛn ne ma f'i ɲɛna ko ɲɛ fila tɛ se ka ne ye kare kɔnɔ a teliya awɔ an bɛ yiriwa wɔrɔ a teliya canfan ninnu ka ko ninnu ka cɛ ne tɛ ka se ka foyi de faamu n'a ma ne yɛrɛ dabali ma ban depuis wagati jumɛn mɔgɔ jɔlen don k'u kɔnɔ halisa o tɛ ka se ka e k'u to ma bɛn Mafitini yɛrɛ a ka mara min a kɔrɔbayara sisan a kɔrɔbaya jara yɛrɛ kɔrɔmuso A bɛ kɛ tan tɔ. e tɛ kɔrɔmusoya wala i tunna ne b'a fɔ e de bote bɔlen don Tiɲɛna a kɛra fama ye. Awa ne ka sirani dun. Baasi foyi t'a la ne yɛrɛ nana sisan nɔ k'a to sunɔgɔ la so. N ka sunɔgɔ ko in tɛ ɲuman ye koyi. Mara min bɛ kɔlɔkɔlɔ sunɔgɔ kɛ.
Son mara me sunɔgɔ dɔrɔn de la. Awa ne tɛ sara sɔrɔ n den wina koyi. An bɛɛ ye kelen we. An bɛɛ de kelen. E Bajalo wale ne tɛ Awa sara sɔrɔ n den wina. An bɛɛ ye Sinon ne kelen. kun ka furuko kɔni a kɔni m'a da fɛ. Parce que n'o y'a dɔn sisan ko den bɛ ne bolo aw yɛrɛ b'a dɔn sisan. Ne m'a f'i ye Ne yɛrɛ ko ne bɛna kuma dɔ f'i ɲɛna. E kun mago bɛ ne la. Den ko kuma in a ka kan i k'a fɔ cɛ ɲɛna. N bɛ tila k'a f'a ɲɛna mais ne bɛ ka siran de. Ne y'o fɔ nin ɲɛna tile ganu na n bɛ taa n ka ci la. An bɛ ɲɔgɔn ta kɔfɛ. Kɔfɛ bɛ se k'an sɔrɔ n ka so y'a mɛn. I bɔrɔlen kɔɲɔmuso. Avance. Wa pere. Wa ready. Ate to la. Chairman, a kun kɛra cogo di? Na kuma kɛ togo la. A ma kɛ cogo di n ka cɛ fɛn bɛ d'e ma depuis wagati jumɛn i bɛ t'i munumunu ten tɔ n ka cɛ. Kɛbara ni wagati na marché de kun tɛ yen kosɛbɛ wa i ma. Marché tɛ yen ne mago t'o la sa. Wari ka d'a di wagati la ne ka sira b'o de la. Bon patron an kun nɔ tɛ sa marché yɛrɛ de kun tɛ yen wagati N'i ya marché ko in dabila n ka wari bɛ. Bon fɛn sera ka latɛmɛ o. A tɛmɛ ne jagoya bi ta kɔ bi ta ye ne ka fɛn kana d'i ma k'i ka lamunumunu bilen. Nin fɛnɛ jɔn ye? Nin terikɛ dɔ de wa n bɛ ka ne bolo. N ka cɛ ne ma f'i ɲɛna ko mɔgɔ nasugu bɛɛ tɛ tugu an wa. Wayi nin tɛ fake sa ma. Fake ko in dabila tant que i bɛ mɔgɔ la tugu o bɛna ne ɲininka de. Wayi o ye cɛ awɔ. Bon bi ta kɔ bi ta ɲɛ mɔgɔ wɛrɛ kun wɛrɛ kura kana y'i kun i fɛ bilen. O bɛ fɔ ten n y'a faamu. Minɛ. Ne taa nin feere. O y'a faamu. I k'i jilaja ka kɛ sapu la ye. Ok bilɛmu tɛ sa mɛtiri. A bɛ k'i ta ye an yɛrɛ bɛna ladon sisan ka don zibani dɔ la yan ma. An bɛ na sisan. A bɛ taa bɛɛ k'aw yala ɲɔgɔn ye tan tɔ cogo di? N ka cɛ an ka bila o. N nana n terimuso de bila la k'an ka na ka ko dɔ de ɲɛnabɔ. I nana n ka wari to yan. Nin ka baara kɛ fɔlɔ tɛ i ka wari ko ma gɛlɛn. Ne tɛna nin ka baara kɛ fɔlɔ dɛ ne ka wari tɔ dun fɔlɔ. Ne yɛrɛ ko n ye nin ka baara kɛ, ne ye nin ka baara kɛ, e ka wari ko ma gɛlɛn ka i ka wari bɛ d'i ma. Ne tɛ n tɛgɛ maga foyi la ni ma ne ka wari di ne ma ne ka wari tɔ don. Nin dɔrɔn de bɛ ne kunna. A yɛrɛ bɛ ka di a ma ni yɛrɛ. N t'a bɛɛ yɛrɛ. N'i y'a seli fɛ baasi tɛ. N ka kɔngɔ de kan ka kɛ wa. Bon a mɛnna sen na kuma bɛ ka kɛ a tɛ ka kɛ wa. Bon n bɛ fɛ k'a ka teliya de. I ka kɔɲɔ de kan ka kɛ. Na ko. I ka kɔɲɔ in bɛ kɛ nka i kɔni i b'a kalama k'i bɛna taa bila sinamuso de kan. Awɔ n m'o kalama. Sinamuso in ye ŋana yɛrɛ wa i ka nin furu in na i tɛ hɛrɛ sɔrɔ a la. Solution foyi t'o la. Solution m'a lɛ. A lajɛ kɛ. Bon n bɛna saraka dɔw fɔ a k'olu bɔ a ka ca ala fɛ a bɛ nɔgɔya. N'i ko fɛn o fɛn an m'o kɛ. O saraka tɛ dɔwɛrɛ ye sagajɛ sagajɛma kanbilen a b'o kelen faga n'a y'o faga a bɛ ŋaɲa ka fara a b'aw jija o kuru 3
Nanya ka kulu saba. Afara. Aba ɲini sɔgɔma o sɔgɔma I b'o min a ka ca a tɔ bɛ nɔgɔya. Ok. Mais ne bɛ fɛ ka teliya yɛrɛ de. Ka furu in teliya yɛrɛ de. Teliyali ko hali k'o kuma bila a kɔni bɛ kɛ furu in bɛ kɛ mais n tɛ se ka fɛn f'i ye teliyali ko kan. Furu in bɛ kɛ a bɛ kɛ teliya ko in dun. An mago b'a teliyali de la a ka teliya yɛrɛ de. Karamɔgɔ I tɛ hɛrɛ sɔrɔ furu in kɔnɔna la fɔlɔ an bɛ k'o ko de ɲɛɲini. E ma fɔ ko saga jɛma kan bila. O tɛ basi. Bon n bɛ se ka wari di yɛrɛ ma I b'a san. N'o tɛ k'i ma baasi ye. Oui. E b'i ka numéro dɔn yan ni n sera n bɛ dépôt k'i kun. An bɛna sira ɲini. Sira b'aw bolo. N'a yɛrɛ to an bɛ segin ka na. I hakili to n ka wari tɔ la dɛ. Awa ne sira ni no we ko suma we ngo ko ne ka hɛrɛ tɛ furu in na. Bon ni y'a kelen k'o fɔ e ta fanfɛla tɛ kɛ muso in ta fanfɛla de don parce que ne kɔni fɛ cɛ kɔni m'i fɛ o. Cɛ kɔni min fɛ o parce que e ma bi ne ko n k'a bɔra ne fɛ yan. Muso in ta fanfɛla de don n'a y'a k'i la I fɛnɛ b'a k'a la n'i yɛrɛ ka dɔgɔn cogo minɛ yɛrɛ nin tɛ ka kɛlɛ yɛrɛ bɔ yɛrɛ I dan dɔrɔn k'a minɛ dɔrɔn k'a cɔngɔ kana hinɛ la dɛ sinamuso ko nin fɛnɛ a ma nɔgɔn dɛ n'a y'a k'i la I fɛnɛ b'a k'a la. Awɔ I b'a dɔn ne tɛ se kɛlɛ la. Kɛlɛ to yen nɔ sa n tɛ cɛ b'i fɛ o cɛ ta fanfɛla tɔ ne kɔni jigi ye n'a y'a k'i la dɔ I b'a k'a la n'i yɛrɛ ma se I bɛ n wele an bɛ taa kɔrɔmatigɛli kɛ k'a faga kana ɲinɛ dɛ n'a y'a k'i la dɔrɔn I b'a k'a la cɛ ta fanfɛla tɛ muso in dɛ dɔgɔmanin in dɛ o de don e ma ye cɛ y'a fɔ ko ŋana don wa an yɛrɛ fɛnɛ ŋana dɔ de daga wuli kana hinɛ la dɛ ne jigi bɛ dɔrɔn ne kan somɔgɔw in na walahi somɔgɔ in fɛnɛ bɛ se dɛ wari de ka d'a ye oye ni wote ni wari ko kɔni tɛ ne si ne ɲɛna daga wuli yɛrɛ b'o dɔn ni wari dɔn ne bɛ wari d'a ma a bɛ ne ka baara kɛ walahi ne b'i bila ni kɔni ne wari d'a ma kɔni a b'i ka baara kɛ ka ɲɛ a bɛ se baara la yɛrɛ oye n'a yɛrɛ togo wari ko kɔni tɛ oye an b'a kɛ kɔfɛ oye k'an mɛn an b'a ye awɔ Anna. Wallah. E nana mun ɲini ka da la? Ça va? Ça va. Kan mɛ. Cayara tile fila yɛrɛ. E mana mɔgɔ sɔrɔ yan nɔ. Ah non, ne mana mɔgɔ si sɔrɔ. Mariam! Mariam! I yɛrɛ bɔ dɔrɔn Mariam m'a sen ta ka bɔ. Mariam ye jɔn ye? O to yen nɔ i k'i nakun ɲɛfɔ. Ha? O to yen nɔ k'i nakun ɲɛfɔ. Ne y'i ɲininka de ko Mariam ye jɔn ye? Mariam ye terimuso dɔ den de. I t'o fɔ siɲɛ kelen mais ko ne k'o to yen. Ne k'o to yen cogo di? I nakun fɔ bani k'o to yen, i nana mun na i k'o fɔ i ka taga. Ne nakun ye ne famani ma de, ne nana i lajɛ de. O kɔni tɛ kuma o, e kuma na ne ma. Sisan de bɛ ne yɔrɔ ɲini yan. Han? Bi de bɛ ne yɔrɔ ɲini. Cogo di? Cogo di? Bi de bɛ ne yɔrɔ ɲini yɔrɔ. Wagati min bɛ tulu in nɔfɛ ma ne yɔrɔ ɲini, bi de bɛ ne yɔrɔ ɲini yɔrɔ. Han? Cɛ cɛ wa cɛ yɛrɛ ka sabali sa. Sabali to yen nɔ sa. E jinɛ e ye mun kɛ n na kɛ e bolo ko o ma digi ne na. Ne ko bɛna kuma e fɛ dɔrɔn a ma ɲi nɔ quoi. I nakun ɲɛfɔ i ka taga bɔ. Ne lamɛn. I fari faga ba. Ne nakun ye furuko de. An ka fɔ ka bɛn kɛ furuko in na. Sisan kɔni. Sisan furu. Sisan kɔni e bɛna ne furu yɔrɔ. Yɔrɔ. Mais furu fɛnɛ ma fisa ni manamana ko ya. Ha? Bon ne tɛ se ka kuma furuko la sisan nɔ. Me miiri fɔlɔ parce que mun kɛ na o ma bɔ ne kɔnɔ fɔlɔ. O dimiya bɛ ne na fɔlɔ. Me miiri fɔlɔ. Awa olu to ne sa olu ko n'u ye ko tɛmɛnenw ye. Ka ɲinɛ o quoi. E bolo kɔni. Mais bi ne tɛ se ka ɲinɛ o kɔ. I bɛ se ka taa ka bɔ ne da la. Kuma caman nege tɛ n na dɛ. Ne ko k'i k'olu bila kɛrɛfɛ olu bɛɛ ye ko tɛmɛnen ne nimisara de. Kuma caman de nege tɛ n na. I bɛ se ka taa ka bɔ n ka so. A kuma caman nege tɛ n na dɛ. Ka taa ka b'i ka so. Awɔ wuli ka taa ka bɔ n ka so. Bi an bila nin ko la. Ko kuma caman de.